على الله توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله توكلت على الله جنيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وينبوني بدي فما أعلم توكلت على الله جنيجي سمع دلما صلى توكلت على الله وكم وينجي دك فما الله توكلت على الله دلي فيونا فما الله دو توكلت على الله على جين ودابا فما الله دو توكلت على الله أنا مديونا فما الله دو توكلت على الله دلي فمتي دلي ما زادو توكلت. Félicitations mon garçon. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, papa, il va aller au Canada, aux États-Unis, il va trop. Père Mouna. Eh bien, où est-ce que tu es au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais Amno, tu connais ça? Ah, il y a EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait un master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placé sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190 Livry-Gargan en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. Nyenani Alamini, Fédération Malienne de cyclisme kelen flene ka san ba fila mugan ani naani championnat national nɛgɛsoboliba labɛn denmisɛnninw kama minnu si tɛ tɛmɛ san 10 ani 8 kan ni an ko a ma junior. Ni nɛgɛsoboliba in a bɛna kɛ samedi septembre kalo tile 7 san ba fila mugan ani naani ɲɛna. Mun denfaya talen don k'a di Yetina colonel Umar Jara ma ni ale bɛ bɔ Mininko. Nɛgɛsoboli in a bɛna kɛ farancɛ mun kɔnɔna la olu de filɛ nin ɲɛna Cola ɲɛna Kɔbugu la kilomɛtiri 20 siɲɛ 4 ni o bɛ bɛn kilomɛtiri 80 denmisɛnninw bɛna o de boli ni championnat national 2024 kɛnɛ kan. Ni nɛgɛsoboliba in a dama ka kan clubw bɛɛ lajɛlen na. Ɲɛna ni a lamini a ɲininen don aw fɛ aw ka bɔ ka caya ɲinan san 2024 ani 4 championnat national catégorie junior U18 kɛnɛ kan. Anan lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi ye juma ye
septembre kalo ale tile wɔɔrɔ ye bi ye ka hakɛto ɲini kɛ aw fɛ sabula sanji ko ale bɛ senna bɔlɔlɔ sira minɛnw fana olu fana kumalamaw ye subahana mansinw de ye u fana sɔn man di a murutilen don n'a basigira waati min o b'a to an bɛ se ka kunnafoniw da aw ma o hakɛto ɲini an b'o kɛ aw fɛ sabula nin waati in na a ko a ma nɔgɔn kosɛbɛ ni k'i b'a bɛn kalanso ɲɔgɔn na kuma dɔ la a bɛ nɛgɛ bɛ sɔsɔli kɛ sɔgɔmada in na an bɛna na taa yɔrɔ minnu na o ye nin ye bɛɛ lajɛlen welelen don bi kabini juma mana jigin 26 mars ale kɔnɔna na Mali ni Mozambique bɛ jouer hali n'o y'a sɔrɔ waati ka gɛlɛ an ka samatasɛgɛw ma dulatila minnu kɔni sera ka kɛnɛ sɔrɔ ko n'Ala sɔnna a ma k'u b'u jija ka se k'o di an ma bi donc 26 mars wulada in na an na ɲɔgɔn sɔrɔ yen jaabi minnu sɔrɔla fana ale marakutaga hukumu kɔnɔna na an na o jaabiw di aw ma Sini jamana ni farafina ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna na Sini jamanakuntigi ko min ye dollar wari miliyari 50 ye a bɛna o bɔ sa ka dɛmɛ siraw k'olu minɛ farafina ale kɔnɔna na yan Bamako premier ministre ni a ka ministre olu kanu ka wuli ka jɔ kɛ sa ji n'o o ye sanji ye o kɔlɔlɔ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ olu bɛ se ka kunbɛn cogo min baɲumankɛtɔnw k'olu ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye o baara minnu ye o kɔnɔna na an na olu dɔw da aw tulo kan Kulukoro sanji ye yɔrɔ 37 min tiɲɛ o kimɛli baaraw olu bɛ sen na sanubɔlaw n'o ye Ndamanda sanubɔlaw ye olu ka fédération ani Keɲebaka minnu bɛ Bamako yan sa premier ministre a y'olu bisimila kunungo ko yaasa min ye sanubɔyɔrɔw ni Ndamandaw ye k'a ko ka kɛ bɛrɛ ale kɔnɔna na sangaw fɛ yen kamalen dɔ n'o ye jagokɛla ye ale kɔni taara muso falen sɔrɔ a ka du kɔnɔ o ko kɛra cogo min na sa sangaw cɛ yɛrɛ min ye dugutigi ye n'o ye san Lafiyabugu dugutigi ye ka taa se maire ka dangaw ma aw n'olu kumakan mɛn bi sɔgɔmada in na min ye Aba Ture ye Santoro ale ye an ka maa ye san kɔnɔna na ale y'o kumakanw bila ka na Faleyakaw olu ka baki o bɛ ka dilan baki min ni a kuma kun cayara kosɛbɛ sabula a kun tiɲɛnen don wulikajɔ bɛ sen na sa dugudenw ale ni jɛkulu min bɛ yen n'o ye acteur de Faleya ye ka taa fara mairie kan ale ni conseil communal denmisɛnninw olu bɛɛ lajɛlen bolo di ɲɔgɔn ma baki bɛ se ka dilan cogo min Alhaji Keyita aw n'ale kumakan mɛn bi sɔgɔmada in na Tiriki ale ka marafa feere yɔrɔ société 6 olu kɔnɔnalen no école de police kɔnɔna na sa ka na u ka marafaw k'olu jira bɛɛ lajɛlen na maaw bɛ se ka olu ye cogo min nin ye an ka kuma la kumabaw ye an bɛna minnu walawala aw ye k'a fɔ aw ɲɛna fana an ka kunnafoni kuncɛyɔrɔ fana na Asimi ale laseli min kɛ nanzarakan na an na o d'aw ma ye. An bɛ aw fo aw ka jani ale sugandili la tarata araba tɛmɛnen ka dugu jɛ kunungo alamisa la sa npogotiginin dɔ k'a fɔ furumuso dɔ ale kɔni n'a tɔgɔ ye ko Umu Ture n'a si bɛ san 24 na ale su de kɔni taara ye a ka so o kɔnɔna na furukɛ o yɛrɛ kɔni ye jagokɛla ye ale kɔni kabakoyalen don nin ko in na kosɛbɛ sabula min ye furumuso ye ale n'a ye tile bɛɛ kɛ kuma na nka ale bɛ fama ma kuma min na sa a nana ye k'a fɔ ko min ye furumuso in ye a kɔni taara sɔrɔ sa a dalen no joli la waleya ninnu kɛra cogo min furukɛ no o ye Boubacar Ture ye ale ye min fɔ an ka jɛ ka o lamɛn. Ayiwa Amara a na kɛ nin degun na kɛ ne fan fɛ yan sabula min ye kumakan in ye an na a di maaw ma u bɛ se ka a faamuya cogo min na an ka jɛ an ka Boubacar Ture lamɛn. Ne commerçant ne ne ka muso a ye ne wele 22 heures waati yɛrɛ a nana a ye ne wele a la ko ne ka na nin tulu ye ne na nin tulu ni fɛn bɛɛ tulu bilalen yɛrɛ bi yan nɔ ani sɛfan donc ne la wele ne yɛrɛ y'a wele san kun fɛn na waati min na mɔgɔw bɛ ka wele ne ko a ma n ko kuma ko dumuni ma mɔ a ko ne ma ko ne pressé la ne ko an bɛna an n'an ka surafana nɔfɛ donc 22 heures waati ne ye cɛnin bila o nana an ka surafana nɔfɛ n kɔrɔmuso den yɛrɛ de don ale nana taa a taara o la dɔrɔn ne yɛrɛ y'a komi a bɛ to ka piti min rappelé ne y'a ka piti ye dɔrɔn ne y'a wele ko kuma mun bɛ yen a ko ne ko ale ɲɛna tulu bidɔn bilalen bɛ kɛnɛ kan ko ale m'o tulu la ko sini sɔgɔma k'an bɛna yirali kɛ n'a ye ne yɛrɛ tulu fɛn dɔn an b'o la dɛ ne nana ye su 2 heures waati ninnu o donna kogo de fɛ yan fɛ ma don da in fɛ kogo bɛ yen kogo in de fɛn ka don ne yɛrɛ ko nana don dɔrɔn ne nana sɔrɔ muso dalen o ye ampule yɛrɛ mɛnɛ yɛrɛ parce que ne fɛ ale yɛrɛ kɛ n'o ka ampule a kɔrɔla a bɛ to ka ampule yɛrɛ fɛ ne don dɔrɔn ne y'a dalen sɔrɔ
ne donna dɔrɔn a dalen sɔrɔ a bɛ ne kɔnɔ k'a fɔ k'a kirina de ko o y'a bɔ k'a kirin de quoi yɔrɔ bɛɛ ne y'an voisin ninnu wele ne taara ale ka da kɔngɔ ka weleli kɛ ne ye dɔ yɛrɛ wele mobilitigi dɔ ko ka na ko an ka ta ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la jaa o y'a sɔrɔ a ɲɛ yɛrɛ bɔra an y'a bila camancɛ la ka na sisan n'an taa dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ko ani ɲɛ yɛrɛ ma se yen nɔ yɛrɛ parce que u y'a bɔ de u donna sokɔnɔna la mais a bɛɛ bɛ minɛ komi polisiw fɛn ka taa don ne ye minɛ o cɛ u sokɔnɔna bɛɛ de wɔ ka bɛn ne yɛrɛ tɛ siɲɛ fɔlɔ ye parce que siɲɛ fɔlɔ fana ne ka muso yɛrɛ furu ne nana sɔrɔ o ye da ninnu bɛɛ kari ne kun tora jitɔn dɔ bila fɛn jukɔrɔ ne nana sɔrɔ o jitɔn tɛ yen ne ka minɛn bɛɛ bɔ o y'a sɔrɔ ne yɛrɛ ma muso furu fɔlɔ mais o kɔfɛ ne ye mɔsi dɔ don yɔrɔ in na fɛ mais mɔsi in kɔni kun tɛ yen nka muso nana sisan ne den filanan kɔni mun kɛra sisan bon o y'a ɲɛ yɛrɛ de bɔ a la dɔnbagako yɛrɛ de don den fila yɛrɛ bɛɛ b'a kɛrɛfɛ o de kun muso in e nana sɔrɔ bere dano walima muru dano de la tiɲɛ na muru nana sɔrɔ muru kun bilalen bɛ kɛrɛfɛ mais n taara a bɛ komi u y'a bɔ ni fɛngɛ de quoi yan bɛɛ kun fɛngɛlen don yan bɛɛ de kun ye joli k'a da bɛɛ fɛngɛ joliba de kun bɛ yɔrɔ in na yan nɔ polisiw nana komi fɛngɛ yɛrɛ n'o ye yɔrɔ furan yɔrɔ de joliba de kun bɛ yɔrɔ in na u y'a bugɔ de k'a da a bɛ da sange kɔnɔ yan fɛ mais an nana sɔrɔ a dalen don tan tɔrɔ a wulilen fɛn u y'a bugɔ k'a da ka so nana dalen sɔrɔ a tɛ sange kɔnɔ kɔni hali ne kɔni bɛna fɔ jamana ɲɛmɔgɔ k'a lajɛ tiɲɛ na nin insécurité min filɛ tan a ko ma nɔgɔ parce que ninnu yɛrɛ nana muso nɔfɛ u nana wari ɲini de la sinon hali sagaw bɛɛ au moins u ka taa ni saga ye n'a ma sɔn a ye muso to yen a ka taa ni saga ou bien a k'a siri ni aw mago bɛ ne la n'a ma sɔn a y'a siri ka bila mais kana ka don ka ɲin bɔ a la ka taa n'a ye tan cɛ na nin ko ne yɛrɛ kɔni ne dusu kɔni kama-kamalen don sisan yɛrɛ de quoi tiɲɛ na insécurité yɛrɛ bɛ yɛrɛ i tɛ se ka taa i mana i ka ko sɔrɔ n'i ye nafolo yɛrɛ ɲini i taara baara ɲini kara a ko ma nɔgɔ dɛ Boubacar Touré ale furumuso n'o ye Umu Touré ye san 24 a taara dalen sɔrɔ joli la ale ye wele ma dabila sɛgɛsa ka se ka maaw wele o bɛ se ka n'a dɛmɛ cogo min ye kɔla Yaya Touré ye ale ye waleya in kɛra san k'i min na n'o ye Lafiyabugu ye Aba Touré an ka journaliste min bɛ san ale ye kuma di dugutigi fana ma an ka san Lafiyabugu dugutigi o ka laseliw fana lamɛn. Ne tɔgɔ ye kɔla Yaya Touré ne ye Lafiyabugu kintigi ye en même temps n ye kintigiw ka coordinateur ye ne dusukun kami-kamini bɛ ka da sababuya min kan bi vraiment a gɛlɛyalen bɛ ka sababuya kɛ n nana don n balimakɛ ka so k'a ka soda kari ka don a kan k'a muso faga k'a ka so bɛɛ f'u ye k'a ka minɛnw bɛɛ ɲagami ka sababuya kɛ nafolo ko ye ma nafolo si ye muso kɔni y'o muso faga ne bɛ fɛn min ɲini bi faamaw fɛ bi u ka hakili to an ka dugu la an ka kin dɔrɔn tɛ dɛ u ka hakili to an ka dugu la ne bɛ yɔrɔ min na bi n dusukun kami-kamini don an ka dugu fɔlɔ la u ye ko dɔ kɛ sisan ala ma mɛn ka muru ka to jogin a dun an t'a fɔ ko dugu ko faamaw tɛ yan faamaw bɛ yan u ka dugu kɔlɔsi n'u ma dugu kɔlɔsi n'an yɛrɛ k'an bɛ kiiri tigɛ an yɛrɛ ma a bɛ gɛlɛya dɛ nin tɛ yiribali ye dɛ nin ye banjugu de ye sow n'o ka na mɔgɔ faga ka bɔ a ka denbaya kɔrɔ vraiment a ka gɛlɛn dɛ ni boli hɛrɛ tɛ dɛ mais n kɔni bɛ min fɔ fanga ye fanga bɛ se ka fɛn o fɛn kanu kɛ u ka an ka dugu kɔlɔsi u ka yaala dusukasi kami-kamini don k'a muso faga k'a to kɔnɔbara la kalo 2 a yɛrɛ ka nɛgɛ dɛ o ɲɔgɔnna hinɛtɔ bɛ yen wa a dun n'a fɔra k'an ka jamana dɔ a ka bama a den 2 bɛ yen den fitinin 2 bɛ yen an bɛ dugawu kɛ banbatɔ ye ala ka hinɛ na ala ka lahara ɲɛ ye ala ka ni ala cɛ ɲɛ ayiwa a cɛ ala ka limaniya d'a ma ala ka limaniya d'a ma a ka to bala sira Muhamadu. Ayiwa san Lafiyabugu dugutigi ani san coordinateur ka dugutigi n'o ye kɔla Yaya Touré ni mun ye ale ka laseli ye aw yɛrɛ bɔra k'a mɛn muso tun lajɔlen n'o ti problème ye denyɛrɛninw fana olu fana tun b'a kɛrɛfɛ min ye bandiw kɔni ye u ye nin ko in kɛ san min ye maire ka dangan ye Gawusu Kulubali waleya in dara ale tulo kan Aba Touré a ye kuma di Gawusu fana ma an ka Gawusu Kulubali ale fana ka laseliw lamɛn. Ne Gawusu Kulubali ye n ye conseiller de mairie la assainissement de ne de y'o président ye ayiwa nin kɔni ye ko ye depuis sɔgɔmada na o de y'a kuma fɔ ne ye en tant que conseiller immédiatement ne ye kɔ la wele parce que ale ye chef de quartier ye ko min kɛra Lafiyabugu san yan bi ko min don magatɔ ko don
makarto ko dando cɛ bɛ taa baara kɛ commerçant don ka taa ka muso n'a denw to yan aw ma dɔwɛrɛ sɔrɔ cɛ a b'a ka baarakɛyɔrɔ la ani muso ye ɲɔgɔn wele muso a ko a bɛ na fɔ cɛ ye dumuni san sɛfan ni fɛnw bɛɛ san n'a nana u k'o yiran k'o dun ani cɛ ka na a nana sɔrɔ ayiwa ni bandi ninnu sow bandiw don parce que mɔgɔ fagalaw fana don parce que u ma muso to yen u ye muso bugɔ k'a faga a fagacogo yɛrɛ kɔni ma se ka dɔn den fitinin filaw ma fosi kɛ olu la ka sɔrɔ ka don ka cɛ ka so f'u ye k'a yɛlɛma a ɲɛjugu kan ka sɔrɔ ka bɔ ayiwa bon vraiment o ye fɛn ye an bɛ welewele bila an ka jamana sécurité mɔgɔw ye hali b'o sa u ka dɔ fara sécurité kan surtout lafiyabugu kɔnɔ yan tuma bɛɛ a kuma bɛ fɔ an ye a dɔw tɛ se fangaw ma ni sen kɔni ta polisiw yɛrɛ bɔra an na yan nɔ ka na a lajɛ ko kɛra cogo sugu na wa n bɛ min ɲini ala fɛ mɔgɔ minnu ye nin kɛ an b'a ɲini ala fɛ ayiwa ala ka u don polisiw garijɛgɛ la pour que fanga bɛ min kɛ o la a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ lafiyabugu kɔnɔ yan muso lasiritɔ kalo fila den fitinin fila ka na o faga ka bɔ a denw kɔrɔ a yɛrɛ k'a lajɛ dɛ o ye fɛn ye fɛn min ye o cɛ man ɲi mun na an bɛ foli di bɛɛ ma ka foli di an ka faamaw ma hali b'o sa ka wuli k'u jɔ dugudenw fana a bɛ hakili to a ka kɔlɔsili kɛ n'an ye maa yelekeni ye quartier la hali n'aw ma se ka a fɔ mɔgɔ wɛrɛ a y'a jilaja ne bɛ conseiller la yan n'a y'a fɔ ne ne b'a information n b'a yɛlɛ sanfɛ hali n b'a ɲɛfɔ gouverneur n b'a ɲɛfɔ a ye an dusukun kankanlen don an b'a ɲini sa kɔni ka foli de kɛ ka dugawu don taabaga ye ala ka hinɛ a la ala ka yafa a ma ayiwa a yafa a den minnu to ala ka si jan di olu fana ma ayiwa min ye cɛ ye a k'a ni limaniya ta saya kɔni mana kɛ ka ban foyi wɛrɛ tɛ ni dugawu tɛ hakɛto b'a la sallallahu mahamadu Gawusu Kulibali maire ka danga min ɲɛsinnen don sigida lakana kow ma ani sigida jɛli an bɛ Aba Ture fo radio Santoro la Sangaw fɛ Sangaw maa minnu sɔgɔlen don an na an b'u bɛɛ lajɛlen fo madame le maire Félicité Jara k'an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ka taa se colonel Ousmane Sangare ma ale min ye yen gouverneur ye a n'a ka préfet surtout san yɛrɛ ye préfet kura sɔrɔ an bɛna tila k'an da don o kuma fana na amara n'an bɔra san an bɛ taa an cogo faleyakaw fɛ yen baki de bɛ maa tigɛ o baki min sa n'o kɔni bɛ yen ale ye degun sɔrɔ baki yaasa a ka se ka dilan jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko association des acteurs engagés pour ka se ka faleya yɛrɛ yiriwa n'o ɲɛmaa ye Alhaji Keyita ye olu ni sifinw ka tɔn n'o ye conseil communal min bɛ faleya ka fara mairie kan ani dugudenw bɛɛ lajɛlen u kɔni y'u bolo di ɲɔgɔn ma yaasa baki ale bɛ se ka wuli cogo min ba fan fila n'o ye faleme ye ka se ka o sigi sen kan baki k'a kun tiɲɛna kabini san 2021 san baaraw kɔni daminɛna INACOM a na kɛ o ye wulikajɔ kɛ a ko la nin waati in na sa baara minnu bɛ ka kɛ yaasa ka se ka baki sigi sen kelen kan an ka Alhaji Keyita an k'ale ka kumaw lamɛn ale ni sifinw olu jɛra ka mun kɛ ani dugudenw bɛɛ lajɛlen min ye waleya in ɲɛfɔ k'u ye ɲɛfɔli k'a ye préfet u y'a ɲɛfɔ préfet fana ɲɛna sabula Keɲeba préfet a ko tɛ se ka taa ale kɔ an ka jɛ ka Alhaji Keyita ale lamɛn. Dans un premier temps baki de tun bɛ faleya fleuve Falémé sanfɛ pour que faleya balo tɛmɛni ka nɔgɔya ni faleya la transit vers la commune de Faleya a taga ni ka segin ka nɔgɔya le plus facilement quoi an y'a ye depuis 2021 a bilara pan na jiginna ji jukɔrɔ a kɛra mine dɔ bɛ yen nɔ ko Ayam Gold olu ka machine ba dɔ yɛlɛnna sanfɛ en 2021 donc o kɛra sababu ye ka bagi ni jigi ji jukɔrɔ bagi yɛrɛ ye kalo 4 de kɛ ji jukɔrɔ o kɔfɛ moyens kɛra déployera ka bagi bɔ ji la k'a bila sanfɛ donc minimɔgɔw fana y'u ka machine dɔrɔn de ma kara ka taa n'u sen fila ye pendant la saison de pluie Faleya ka ɲɛnamaya gulonnen bɛ bagi ne la parce que ni ye mɔgɔ ya mɔgɔ ka kɛnɛ parce que a bɛ dumuni de sɔrɔ k'a dun a bɛ ravitaillement sɔrɔ en médicament en ce mois de septembre aujourd'hui ni taara Faleya malo bɔrɔ c'est au-delà de 30 000 francs et o fana sɔrɔli fana o bɛ i n'a fɔ sanu
parce que fente no mimbe an wara vitay est-ce que vous comprenez an ga banabagato an ga muso tinto u bena itika nanu e badala yere aw be ala de mine ko na balola odo na ma balo fana odo parce que aw ma don kulu ne kono ambulance ko ni dan e badala ye aw ba do kulu ngono na u sera ka mo sebela ma soro kenyiba aw bo fana sara abena na ka mobilier badala donc à partir de là ale ba ta katana e kenyiba donc abita di c'est comme na au moins no moins te mo mimbolo e ko ne be ala de mine sa ni muso balola odo no dans les cas essence c'est autre chose quoi ala ka kisi quoi est-ce que vous comprenez donc optique qu'on a là de ani wuli ka jo sabati au nom de l'association de notre association des acteurs engagés pour le développement de Faléa ani wuli ka jo sabati en collaboration avec la jeunesse communale de Faléa, le conseil communal de la jeunesse de Faléa. Donc on l'a kasi préfet ma ani foli ke préfet ko bon ni problème nous yere be na wati me no asura l'air était mana communique en lima na cercle kono mais comme anya fo na tan ko vraiment ko c'est une urgence ka be wuli ga jo sabati sans wala ça ni situation mimbe sena aka se kapa donc ko kuma kona la les mêmes jours en bora préfet les mêmes jours le préfet sebeni ke gati ina comme mo 2 jours plus tard ina comme mo lettre mais préfet ga lettre répond favorablement sans ce moment que utara kata bagi laje fe munu chencene ndo ka devi ko bet na ba ko ka devi ke o ko fela la de donc unana o ye devi ke o yati préfet fana ya awla donia bon ay wi wati fo présentement o yere be ba kono o be ka da bagi ni dépendre en population fene ni misi wasara ko sobe population bora fantani nani fe tout le monde partout dans la commune be bora be ni misi wasara do tarani saga e do tarani te do tarani fe be ni misi wasara parce que be ba do ngafo abena ke sababu e ka degum bare wuli ka bo communique ko ambe anga gouvernement de transition fo ambe wele ka mu di ma o ma fene ka fu yana bon mais aujourd'hui ambe yoro minabi anga autorité anga les plus hautes autorités du pays o ka Mali ka servir de nini an se ka faire imposer pour l'instant à Faléa mais amba fu yana au moment opportun o mérite ki Faléa min kan kosobe o e point aywa ni unye Alaji Keita Mangaye association des acteurs engagés Faléa be saka yirwa chogomi ko fo ko wala mando na la sonama Faléa ka ni jijigina tuma ambita ne kon dita marata nyango gade ta buru jalo ni bashi jalo ni misra fe on sont pas prêts ni jijigina sami ana onye profika haketo ha mani kamara ika haketo ika dugu kada yanga atikom mo ko ni segu atikom mo ko ni siwi Faléa be na jahoyi Faléa be janala sonama kulugoro ka ofi sangi ale tieni ke kimeli bara uyo ke ka protection civile ma ofe yoro bisaba ani wolonvla ji ale tieni ke gwa keme wolonvla ni fla ulu de degun soro ma ba duru keme segi ani bisegi ni woro o de be bi munu be ni yoro fosto ubulo ni jate nunu bela jele mbora protection civile mbe kulugoro ka ofe ka keni ni kaloin ale tle sabaye fere ni dabali me sega tiga sa ka sega ni ko bela jele nyefo jamana nyema uye uyo obara oke uya yira fana ka fo bi kulugoro ere marabolo bela jele ko na jie cheni ke tari haga mina no ye senega yoro ye oye bakelen ke befla ani bisegi burguru biolo vla ani duru ye ko koni nyo ni malo no serefa ngani bela jele chena minye kaba meregu fana ye sampere ale fana ye yoro do fana tie fo chef la ni ye jate munu no olu bora kulugoro ale sapeur pompier ma olu ka yoro la sangaw fe préfet kura no Suleiman Tembele dongonado ale koni ye barata sangaw fe mi nye préfet kura nye sa ale naka baraw naka wulika jo naka chesiru nye foli kera aye sa baraw ere ka ngaka chuko mi sabula are ba ko bela jire nye don duguden ton mi nye dina tiguye u bela jire na kana ko bonya masegi ke préfet ka fayo ko bismillah kanu be ku yani Sanchez Suleiman Tembele ale da tume banamaka u fe abora yene ki kunda sanga zebala ka u fe nyonda mi tume sena kuchala ka sugu nyini sugu mina sana ne no sa ayira ka bako zebala koni ale de kara foloi sugu saba no ye dugu saba ye sa ko no kunyota kuchala konnana ka laja sa kus ka laja minyo sugu mana na ga sugu jele mbay samnya sugu jele soroto mata jiwo yo bi sena bi adna gani jima sigi sugu mina isa sino ko ni sugu jele soroto ube akara yari samnya chedi minye yoro sania lawye kasugu sania o bara minu o nyogona ngu sigira baimanga to minu ye sugu yiriwai ale koni kaya ka jabi boka bi jabi mbora ka bi duguduru ulu de nyogon soro
commune nani a yira sa ka bɔ ko min ye zebalakaw ka sugu ye ale kɔni wulila ni bilisi ni yɔrɔ sara ye ale bɔlen ko sa n'u ye sinkolonbakaw ye olu kɛra filanan ye Kampala ale ni Lenini olu kɔni kɛra sabanan ye a ko la ka tugu ɲɔgɔn kɔ o tɛ execo ye sa wa min ye commune yɛrɛ sa n'o ye Laguna ye ko a maaw ko foli taara ka ɲɛsin ma wulikajɔ in ale la sa baara mun n'o kɛra n'o sigira sen kan ka se ka nin kɛ sugu ne nin fɔ dɛ sugu kɔni sanuyatɔ samiyaji in na est-ce que u tɛ segin kɔnkuru in kan Masinakaw ko ni olu tile 3 ye olu kɔni u bɛ dibi la an n'an kɔ groupe kelen min bɛ Masina dugu kɔnɔ an ka maaw don dɛ Busami Masina de fɛ groupe kelen min bɛ dugu kɔnɔna na ko groupe ale kɔni jɔra pewu Énergie du Mali a bɛɛ y'a kelen ye heure 6 u bɛ kuran ni maaw ma heure 6 yaasa bɛɛ lajɛlen ka se k'a sɔrɔ kin ni kin ko wa ko san kɔni k'a tigɛra yɛrɛ de pewu maa si tɛ heure putere sɔrɔ donc Masinakaw olu kɔni bɛ nin degun in kɔnɔna na nka Masina yɛrɛ kɛrɛfɛlaw la degun min bɛ o ka jugu ni nin tɔ bɛɛ o ye lakanabaliya ye kununko sɔrɔ Sarokaw olu tun b'an fɛ yan cogo min yaasa u ka taa mɔnɛbɔ u yɛrɛ la Tombouctou Buranw ka kɛlɛ o ma nɔgɔn dɛ Gawukaw u tɛ siran ko ɲɛ dɛ ko yaasa baara ka se ka kɛ ka ɲɛ min ye Gawo ye ale ɲɛmaaw service ɲɛmaaw ka taa fara gouvernement ni baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen kan k'u ko bɛɛ ka wuli k'i jɔ koyi turupu ale bɛna baara daminɛ kabini sisan min ye kin kɔnɔnaw la olu taw bɛna kɛ n'o bɔra yen sa communes taw bɛ kɛ ni communes taw bɔra yen sa a bɛ sɔrɔ ka na cercle la ka sɔrɔ ka turupuba yɛrɛ sigi sen kan ɲinan Gawo ale tɛ fɛ ka to kɔ cogoya si la Amara an bɛ taa fan fɛ APDP maaw an n'u ka bolodi ɲɔgɔnma a ɲɛbila baara mun bɛ yen yanni an ka su ka communiquer ma. An ka jamukan kɛnɛ kan jamukan min tɔgɔ données personnelles on en parle données personnelles yɛrɛ ye mun ye an ka tonukan na a bɛ fɔ ko adamaden tɔgɔla kunnafoniya adamaden tɔgɔla kunnafoniya ye kunnafoni ye kunnafoni min b'a to adamaden bɛ se ka bugunatigɛ ka bɔ mɔgɔ tɔw cɛ la tɔgɔ b'o la jamu b'o la numéro de téléphone b'o la i ka numéro de plaque b'o la i ka information bancaire b'o la tagalen ɲɛfɛ données sensibles bɛ na i b'a fɔ adamaden tɔgɔla kunnafoniya minnu kɛrɛnkɛrɛnnen don kosɛbɛ siya b'o la religion b'o la i ka données de santé b'o la i ka données judiciaires b'o la nin bɛɛ lajɛlen bɛ jate adamaden tɔgɔla kunnafoniya fɛ ka nin tɔgɔla kunnafoniya ninnu lakanda a bɛ kɛ cogo di sariya jumɛn talen don a kama jamana mɔgɔw ye fɛɛrɛ jumɛn tigɛ walasa ka se ka nin tɔgɔla kunnafoniya ninnu lakanda an ka jɛmukan wɛrɛ la an bɛna an da don o bɛɛ la ko bugunatigɛ aw ka faamuya sɔrɔ o la. Ayiwa ani APDP maaw bɛ tunga fɛ kunun ko u ka bataki min bɛ n'o ye communiqué ye ka bɔ u ka secrétaire général yɔrɔ ka kɛ ni kunun septembre kalo tile 5 ye APDP ni ale sigilen don maaw tɔgɔla kibaruyaw la kɔlɔsili kama a ko k'a nisɔngoyalenba k'a bɛ k'a ye nin waati in na bɔlɔlɔ siraw fɛ web tv kan web tv kan blogu kan ani maaw ka plateforme kan ko maa caman bɛ yen ko u bɛ ka sariya sɔsɔ ta ka ɲɛsin maaw tɔgɔla kunnafoniw ma n'o ye tɔgɔla kunnafoni minnu bɛ yen n'o ye maaw yɛrɛ kelen-kelennaw taw ye tɔgɔla kunnafoni minnu tuma dɔ la ni kungow bɛ a la ni degun bɛ a la k'a tɔgɔla kunnafoni dɔw bɛ tali kɛ kɛnɛya ko kan a dɔw bɛ tali kɛ sɛbɛn minnu bɛ kiiri tigilamaw bolo a dɔw fana bɛ tali kɛ maaninfin dɔw ka adamadenya yɛrɛ kɛcogo kan u yɛrɛ kelenna kibaruyaw ko olu minnu b'a kɔnɔ ani dɔwɛrɛw APDP ko ka kɛ ni kunnafoni dili an ka jamana kɔnɔ ko Mali kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'olu ye journalistes ye olu de yamaruyalen don ka maaw tɔgɔla kunnafoni ta ka baara kɛ n'a ye ka kɛ n'u ka sariyakisɛ min sigilen don n'o o ye loi sur la presse ye ka kɛ n'o labatoli ye min ye kunnafonidilaw yɛrɛ ka ko olu bɛ sɛbɛn cogo min na kiiri ale bunakun kan ko ka kɛ n'o ye APDP ko ni kunnafonidilaw ko olu bɔra a la ko maa tɔ fɛn fɛn bɛ yen sa ni olu kɔni ye maaw tɔgɔla kunnafoni ta ka taa baara kɛ n'a ye k'a bila bɔlɔlɔw kan ka burujaliw kɛ n'a ye ka fɛn wɛrɛ kɛ n'a ye u k'a bila u kunna k'a fɔ ko ni u minɛn'a la don nataw la sefa wari miliyɔn 5 u kan ka o sara fo ka taa se miliyɔn 20 ma
ko wa fana ko min ye kiiri ko ta nasira ye olu bɛ a kɔni ɲangini kɛ nka kiiri ko a sariya bɛɛ lajɛlen ko sinsinnen don sariya min sigilen don an ka jamana kɔnɔ n'o ye sibiri ABDP a bɛ taa an di adamatɛgɛya ayiwa a taa an ka page lajɛ wali kibaruya dɔw b'a kan wa a t'u jigi ou bien anw ye kunnafonidila ye de anw jamara don an bɛ se k'a kɛ loi sur la presse bɛ anw kunnafoni anw sutura anw bɛ se k'a kɛ ayiwa APDP ko maa o maa i bɛ jamana in kɔnɔ yan i tɔgɔla kibaruya u y'a ta k'a fili bɔlɔlɔ kan u ye baara kɛ ni a ye u ye degun s'i ma k'i ka wuli ka se olu ma dɛ n'i y'olu labɔ a kalama sariya kan ka baara min kɛ n'o ye $5,000,000 sarali ye olu b'o o s'i ma fo ka taa se $20,000,000 ma wa n'o bɔra la fana a ko tɔ kiirima yɔrɔ parce que APDP kaso t'ale bolo ale tɛ kiiri tigɛ n'ale y'i salo tuma min a bɛ t'i di Adama ma Adama de b'a baara tɔ bɛɛ lajɛlen o ɲɛnabɔ an b'a fɔ sa ko min ye nin waleya in ye APDP yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye an n'u bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baara di ɲɔgɔn min hukumu kɔnɔna na aw bɔra ka video kun fɔlɔ min ye o bɛ tali kɛ o la ayiwa APDP ma tila ka kuma na fɔlɔ yɛrɛ ministre min bɛ doniko mobili ko kunna ale ni jamana so yɔrɔbaw jɔlen n'o ye siraba dilanw ye n'o ye anw yɛrɛ ka madamu ye Madina Sisoko n'a bɛ Danbɛlɛlakaw ka sigi la k'a b'a da maliyɛn bɛɛ lajɛlen tulo kan ko maa dɔ bɛ yen maa min ma lakodɔn a kɛlen don bi ka wuli ka compte sigi réseaux sociaux ka kuma tɛ Facebook ale tɔgɔ la ale Madina tɔgɔ la ko kuma o tuma k'a bɛ jaw bɔ ka kibaruyaw di min ye ministre so yɛrɛ ka baaraw ye k'a b'olu bɛɛ lajɛlen buguna tigɛ maa ko fɔlen ko a kɛlen don fana k'a ɲini maaw fɛ Allah nin kan ka ɲini k'a y'a ɲini maaw fɛ maa minnu bɛ fɛ n'u ni ministre ka baara kɛ ale t'i yɛrɛ kɛ ministre sa wa k'u ka na koyi ko min ye baarabaw de b'u bolo min ka di opérateur économique ye appel à candidature dossier min ye investissement kɛcogo ye k'u ka na koyi ko ale yɛrɛ de ye ministre ye koyi Madina ko a t'a tigi dɔn a t'a bɔyɔrɔ dɔn a ma deli k'a ye ko wa ko kabini a ye ko in daminɛ fana n'olu y'a ka compte min datugu a bɛ taa dɔwɛrɛ dayɛlɛ ka segin o ko kelen kan tuguni k'a b'a ɲini ministre ko k'a b'a ɲini maaw fɛ u k'u hakilina kɛ kelen ye depuis Ala k'ale da a ma yɛlɛ réseaux sociaux kan compte Facebook t'a bolo bi a t'a bolo sini k'a b'a ɲini maaw fɛ maa ni ministre so bɛ baara kɛ k'u wasa donnen to olu yɛrɛ ka compte la n'o ye ministère compte ye ko ni kibaruya fɛn fɛn ma di o kan k'a tɔ si t'ale ye dɛ ale t'a si kan a tɛ foyi kan k'a bɛ faamuya ko ɲini maaw fɛ u k'u hakili t'u yɛrɛ la ko sabula ko min ye nin maa ko fɔlen ye tɛgɛ ma se ka d'a kan fɔlɔ Amara o t'o ye n'an bɔra yen an bɛ taa école de police kɔnɔna na école nationale de police min tɔgɔ dalen don Amadu Ture la n'u b'a wele ko Gandi ale bɛ Tomukɔrɔbugukaw fɛ yen min ye Tirikikaw ye olu nana ni kɛlɛ marifaminɛnw ye marifaminɛn minnu n'u b'olu feere farafinna anw fanfɛ bolo fɛ Tirikiw ka so min u ka société min bɛ n'a fɔ ma ko Kaniki bolofara 6 minnu bɛ yen n'olu bɛ marifa belebelebaw ni marifa misɛnninw feere olu de kɔni ye lajɛ kɛ lajɛ min sa min ye agence nationale de la sécurité d'État ye ni a n'o bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ société a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye o ministre yɛrɛ n'o o ye Modibo Kone ye k'o tun bɛ kɛnɛ kan général de brigade Daoud Ali Mohamedou k'o tun bɛ kɛnɛ kan kɛnɛ in fana kan fana a yira k'a fɔ ko Maliki Diaw na ale ye CNT ɲɛmaa ye o fana tun b'a kɛnɛ kan ministre secrétaire général du gouvernement k'o fana tun b'a kɛnɛ kan ka taa se Wolomasiri Tabaw ka baro kɛlɛtigi ma k'o fana tun b'a kɛnɛ kan ni Sidiki Samake n'ale ye Sadio ka secrétaire général ye Wolomasiri Tabaw k'u bɛɛ tun tɛ nin kɛnɛ in kan sa wa kɛnɛ kan yen jamana minnu bɛ yen n'olu ni Mali bɛ teriya la fédération de Russie olu ɲɛmaaw Chine taw min ye Turki yɛrɛ taw ye ale ni dɛmɛbaa jɛkulu minnu bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen nana ko ye ka na u ɲɛda marifa ninnu kan min ye AES tɔndenw ye n'o ye AES maaw ye olu fana tun bɛ yen ka taa fara Togo kan école nationale de police o ɲɛmaaba n'o ye commissaire divisionnaire Umar Dambele ye ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan yen bisimilaliw kɛlen ka foliw kɛ k'a fɔ maaw ɲɛna ko a y'aw sigi an n'an bɛ ku
aw nana kɛnɛ min ka bi baara min na kɛ o ɲɛfɔra maa min fɛ sa o ye Aruna Saraki ye ale yɛrɛ a ye foli ta ka ɲɛsin sécurité d'État ɲɛmaa ma o nalen kɛnɛ in kan k'o fo k'o waleɲuman dɔn min ye waleya ninnu ye sa n'o ye marifa ninnu ye olu kɔni u y'olu wɛrɛndɛ sa k'o bila tabali sanfɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u ye cogo min na u y'a yira sa k'a fɔ ko ni marifa ninnu minnu filɛ nin ye ko ninnu yɛrɛ de ka ɲi anw ka lakana ma minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔna lakanako kunna sa n'o o ye Dawudu Mamadu nin ye ale yɛrɛ kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko nin waleya mun filɛ nin ye k'a bɛ ninnu fo u nana ka na ni minɛn ninnu yira an na an ɲɛ ka da u kan an k'u ye yanni an k'an bolo don an jufa kɔnɔ a mara hali marifa n'o b'a la i b'a cɛ la i bɛ kiri mɛ mago bɛ ɲɛ la n'i kunna sa min na wuli i yɛrɛ ye cɛ m'a fɔ k'u kun ko k'ale muso la k'o ka d'ale ni fagali ye aha k'u kun k'a siri ko sagaw bɛ du kɔnɔ ye fɛn wɛrɛw bɛ yen k'u kun k'olu ta a ye tiɲɛ fɔ a na kɛ dakunbu ni muso de cɛ ou bien dakunbu ni cɛ yɛrɛ cɛ Sinikaw fɛ yen min ye Sine sommet ouverture o baaraw olu kɛra daminɛna kunungo Xi Jinping ale kɔni ale ye ɲɛfɔli kɛ k'a yira k'a fɔ k'an ka baara kɛ cogo min na min ye fɔrɔmuba in ye n'o ye farafinna ani Sine ka bolo di ɲɔgɔnma ye u y'a yira sa k'a fɔ ko colonel Asimi Goïta ale yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan jamanakuntigi a ye kuma ta ye nka ale yɛrɛ selen kɛnɛ kan ye a ye kuma fɔlɔ min yɛrɛ kɛra fɔlɔ o kɛra foli ye bonyamasegu ye ka ɲɛsin Sine jamana ma o min sɔnna ka an wele nin kɛnɛ in kan ni juguya ni bamancawale o kɛlɛli kumaw Asimi a y'a da don o la kosɛbɛ keba diɲɛ jamana bɛɛ tun b'a fɛ ka foto ta ni Asimi de ye kunu a b'a fɔ min ma nanzarakan na la star a kɛra o de ye n k'u ye ara de minɛ ara ni dɔ taara dɔ bɛ na Sadio de tun bɛ ɲini ka na sɛgɛn a ko la parce que o tun b'u sara Sadio nin y'a ka Dunbiya ye yan ani Aso de bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ tan ha Dunbiya kɛnɛ kan ye jamanakuntigi 40 farafinna olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye a kɔrɔlenbaw fara a kuraw kan Teodoro Obiangema ale ni Paul Biyaw ka taa se Félix Tshisekedi ma ninnu bɛɛ lajɛlen olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ Sine jamanakuntigi ale Aso n'a ka cɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ ani fort ayiwa Dunbiya kɔni a ka nin arabu aradanɛ fini in sa laginɛ fini don ko in baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛnen ka ban Sine jamanakuntigi ale de ye laseli kɛ ka foli ta ka ɲɛsin bɛɛ ma ko n'Ala sɔnna ma don nataw la farafinna jamanaw Sine jamana ale bɛna dollar wari miliyari 50 o bila u ka bolo ka yiriwali ta nasira fɛ ɲɔ bɛ ɲɔbugu nka ta k'an b'a la dɛ min ye waleya in ye a kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ jamana minnu bɛ yen n'o olu bɛ Sine bolo ba la ani minnu bɛ baara kɛ kosɛbɛ minnu fana bɛ sanu caman k'u fɛ o ko a ko tɛna tali kɛ o la kosɛbɛ wa min ye Sine jamana ye ani farafinnakan ni ɲɔgɔn ye 9nan in ko a kɛnɛ ni kɛnɛ tɔ si ma kɛ kelen ye sabula min ye Sine yɛrɛ ye a yɛrɛ y'i jɔ a jɔyɔrɔ la n'an bɔra Sine an bɛ segin ka na Bamaɲare Bamako min ye premier ministre ye Dr Choguel Kokala Mayiga ale kɔni ministre minnu bɛ yen a y'a ɲini u fɛ sa ko wulikajɔ minnu bɛ u bolo u ka dɔ fara a kan koyi ko sabula ko n'o y'a sɔrɔ sɔrɔdasiw olu bɛ ka fɛɛrɛ ɲini ko an fana ka ministre k'u jija u ka fɛɛrɛ ɲini ji ale bɛ se ka dɔgɔya cogo min na a kɔlɔlɔ bɛ se ka dɔgɔya cogo min premier ministre ale kɔni tun ye ministre bɛɛ lajɛlen wele u kana sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ baara min n'o kalifara u la ministre bɛɛ lajɛlen minnu bɛ comité in kɔnɔna na k'a daminɛ ministre d'État la n'o ye colonel Ablaye Mayiga ye ale tun bɛ yen ministre min bɛ yen n'o o ye jamana kɔnɔ lakanako ye Dawudu général de brigade ale tun bɛ yen transport ministre kɛnɛya ministre ka taa se sigida ale lakana ministre ma ka taa se min ye sojɔ ma ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen premier ministre ye hakilina jigin kɛ ka kɛɲɛ ni u kun ye ɲɔgɔnye min kɛ utukalo tile 19 u y'a yira sa k'a fɔ ko kimɛli minnu tun kɛra o la Segu Jagi fɛ ko o ko tɛmɛna sira min na ko ka olu fɔ bɛɛ lajɛlen ye kuma ta kelen kelen min sera ka min kɛ ko sisan sa ko wulikajɔ de ka kɛ
yaasa min ye yani jamanakuntigi ka segi u ka fɛn yira fɛn min no o bɛ se ka yira jamanakuntigi yɛrɛ la ka se ka baara ninnu u laɲini o ye min ye komite ye ko ale fana dayɛlɛla jɛkulu wɛrɛw ye jɛkulu minnu bɛ bi ni olu kan ka baara kɛ a hukumu kɔnɔna na premier ministre ko lajɛ in k'a kun sigikun ye sigikunba kelen ye maa minnu bɛ bi ni ji kɛlen don k'olu sɔrɔ olu ka fɛɛrɛ olu bɛ ta cogo di ba la ka se ka baara kɛ min ye premier ministre ye a ye kuma di ministre min bɛ jamana kɔnɔ lakana kunna n'o ye Dawudi y'a yira sa ko k'a daminɛ utu kalo tile 28 ka n'a bila septembre kalo tile 30 septembre kalo tile 2 la min ye marabolo minnu bɛ ni ji ye tiɲɛni kɛ ye o ye Kulukoro ye Segu Kita Douanza ani Bamako ko kɔnɔna na sa min ye maa 29 ji ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ 29 de la min ye yɔrɔ 9 ye so dafirila ye u y'a yira fana k'a fɔ ko min ye sanpɛrɛn ye ale fana ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ caman na ko n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan sa maa 4,778 olu de kɔni nana fara maakɔrɔ ninnu olu de kɔni bɛ bi na jamana kɔnɔ maa minnu bɛ ni sanji kɔlɔlɔ bolil'olu kan u y'a yira sa k'a fɔ ko maa 20 olu kɔni bɔnɛna u ni na 8 ye Bamako ye 9 ye Kulukoro ye 2 ye Kita ye 1 ye Segu ye maa 8 olu joginen no bi n'u ka jogini n'o jugara kosɛbɛ a y'a yira k'a fɔ k'u mago bɛ fɛn minnu na o ye nin waati in na ye 25,000 tonnes k'u mago bɛ o de la koyi wa min ye maa minnu bɛ yen ni olu mago bɛ fɛn minnu na u y'olu fana bɛɛ lajɛlen dantigɛ wa dɔw fana ye donbolo kɛ u ye a y'o ɲɛfɔ premier ministre ye ministre d'État ale bɛnnɛgɛ mɔli kɛ ka kɛ ni waleya minnu bɛ sen na sigidaw kɔnɔna na ani kinw kɔnɔna na olu ka jɔn minnu kan ka kɛ commune bɛɛ lajɛlen ni Mali fantan ani 4 fɛ min ye ministre min bɛ yen n'o bɛ sojɔ kow kunna yɔrɔ minnu kan ka ci ale olu yɔrɔw bɛɛ lajɛlen kimɛ k'o bɛɛ lajɛlen dan dɔ ko o na bɛnnɛgɛmɔ ka se ka o ɲɛfɔ jamanakuntigi ye min ye Asa Bajalo ye ale ko fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ tigɛ bi o ye balo ka ɲini tiɲɛ don u ye lajɛ kɛ ni baɲumankɛtɔnw ye olu jɛra n'a ye k'a fɔ u bɛna n'u bolo di gouvernement ma olu gouvernement kan ka baara kɛ mais maa caman bɛ bi dumuniko in de ka gɛlɛn n'a bɛɛ lajɛlen wa ko nin bɛɛ la mɔgɔkɔrɔw bɛ yen minnu ye degun sɔrɔ o ye kelen nka sanji bɛ ka na dɔ bɛ ka fara mɔgɔ kan fana o kɔrɔ a jama de bɛ ka caya ka taa fɛ nin ɲɔgɔn ye kɔni kɛra premier ministre ale ka baarakɛyɔrɔ la an sera ka min sɔrɔ o la sa k'o fɔ o ye nin ye n'an bɛ to premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ damanda la n'u faralen ɲɔgɔn kan fédération kɔnɔna na ani keɲɛbaka minnu bɛ yen n'olu bɛ yan u ka tɔn ressortissanw premier ministre ale olu bisimila ministre minnu tun b'a kɛrɛfɛ o ko la sa o ye Mamudu Kasoge n'ale ye sariya ministre ye ka taa fara Amadu Keyita kan n'ale ye dugujukɔrɔ nafaw olu ministre ye ɲɔgɔn ye senfɛ sa min ye orpailleurs ye n'o ye damanda baarakɛlaw ye olu ka ɲɛma n'o ye Seydou Keyita ye ale kɔni ye foli kɛ ka ɲɛsin premier ministre ma nka a y'a yira k'a fɔ bi degun min bɛ olu kan o ye damandaw olu degun ye degun minnu n'olu bɛ wolo ko caman na ko minnu bɛ yen n'olu se ka kunbɛn ko n'i y'a jateminɛ fana maa minnu bɛ yen n'olu bɛ damanda la bi olu ka degunba ye min ye dugukolow bɛ ka tiɲɛ min ye kɔw bɛ ka tiɲɛ baw bɛ ka tiɲɛ Mali yɛrɛ sɛnɛkɛyɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka halaki Seydou y'a yira fana k'a fɔ ko min ye kɔlɔlɔ yɛrɛ fana k'o ye sanu feere cogo ko jugu ye sanu bɔcogo ko jugu anw kɛlen don k'an ka dugukolo bɛɛ lajɛlen labila maaw ye maa minnu bɛna na sanu yɛrɛ kɔni baden bɛ bɔ ka taa n'a ye kimɛli tɛ k'a la kɔlɔsili tɛ k'a la a ko a b'a ɲini gouvernement fɛ u ka fɛɛrɛ sigi sanu fɛn fɛn bɛ bɔ a bɛɛ ka kɔlɔsi sabula a bɛ fɔ min ma ko semi ale ni minnu bɛ n'olu ye damandala baarakɛlaw ye ni minɛnba t'u bolo k'u bɛɛ lajɛlen karabulen don ɲɔgɔn na koyi wa a kɔlɔlɔ ko dan foyi tɛ a la a y'a yira sa ko na jamana yɛrɛ b'a fɛ ka nafa sɔrɔ nin ko in na a ko ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen na olu yɛrɛ minnu ye damanda baarakɛlaw ye a ka d'u ye bi nin ko in ka don bɛrɛ la bɛɛ ka baara kɛ ni hakɛ ye hakɛ min n'o bɛ sigi jamana fɛ bɛɛ bɛ se k'i ta sɔrɔ cogo min u y'a ɲini sa k'a fɔ ko olu yɛrɛ ka lakana min ye damanda baara kɛ cogo ɲuman ye jamana bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min k'olu y'u miirina sigi o sen kan koyi olu ye memorandum dɔ dilan memorandum min bɛ tali kɛ tagabolo belebeleba 7 la
o sɛbɛn sa ko u n'o di premier ministre ma a yɛrɛ k'o lajɛ olu jɔyɔrɔ ko bɛ a la min ye sanu bɛ sɔrɔ bɛ taa sira min fɛ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ jɔyɔrɔ b'a la sanu yɛrɛ baara bɛ kɛ cogo di fo kana se nin waati in na sanuko yɛrɛ a ko bɛ se ka nafa ɲɛ an ka jamana ye cogo min na k'u ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛn ye sɛbɛn min ni san 5 sɛbɛn don k'u bɛ o di premier ministre ma nimɛrɛndɔ min k'a kɔni ka di olu ye a ka sigi sen kelen kan keɲɛbakaw ka tɔn olu fana ye kuma ta kɛnɛ kan ye olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ jamana ɲɛmaaw fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiriw la fédération fana n'o o ye damanda baarakɛlaw ka fédération ye k'olu fana fo u ka nin baara ninnu kɛcogo ɲumanw na u y'a yira sa k'a fɔ olu keɲɛba sɛgɛnnen don keɲɛba olu ta ye degun ye sanu kɔni de bɛ b'olu fɛ yen olu de bɛ degun kɔnɔna na nin bɛɛ ye u ta tɛ ji ye u ta tɛ kɔ ye u bɛ maaw ye ka taa firiw ka ten huru ne kɔni ko n ko sanubɔ papiye ninnu k'an k'u lajɛ ka segin u kan de parce que a dɔw bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ tiɲɛni kɛ dɛ olu kɔni ye gouvernement wele a k'a lajɛ fɛɛrɛ ni dabali ka sigi maaw ka wuli ka jɔ olu kɛcogo la damanda ninnu na min ye baaraw kɛcogo ye olu bɛ se ka yɛlɛma cogo min laɲini fanbaw ye o ye sabula n y'a mɛn k'i ɲɔgɔnna dugu wogobala tɛ i bɛ taa duguden dɔw de sɔrɔ yen damandaw fana kɔnɔna na bi ko n'an m'an farati non seulement an ka sanu bɛ taa an ka kɔw bɛ tiɲɛ an ka jiw bɛ tiɲɛ an ka denmisɛnninw bɛ tiɲɛ an ka siniɲɛsigi bɛ tiɲɛ an ka kɔkɔnɔjɛgɛw bɛ tiɲɛ an ka dugukolo bɛ tiɲɛ an tɛ se ka foyi kɛ a yɔrɔ la ni ninnu mɔgɔ ninnu taara ni gouvernement b'a lajɛ ka fɛɛrɛ don a ko la k'a kɛ hakili kɔnɔna na o kɔni ye olu ka laɲini ye u ni premier ministre u y'o lasigi kɛ primature ale la an bɛna an ka saraba la sɔgɔmada in na n'o ye zɛgili di maliw ye zɛgili di maliw olu kɔni bɛ labɛn na sa labɛn min n'an bɛ se ka fɔ a sera ko fori yɔrɔ yɛrɛ la pewu koyi amara kabini dɔgɔkun jan tɛmɛnen kɛmɛ ninnu b'a bɔ ka bin na sini t'a dɔgɔkun kelen yɛrɛ ye sa wa ko ka taa lisi nɔfɛ maa 27 o hukumu kɔnɔna na entraîneur kura o fana nana entraîneur kura fana nali hukumu kɔnɔna na sa joueurs welela joueurs welelen a yera k'a fɔ ko min ye a ye vidéo 2 de b'i bolo n ka cɛ kana fɔ dɛ a k'a la o wulikajɔ hukumu kɔnɔna na min ye entraîneur kura o fana nana a kun yirala k'a fɔ ko ni entraîneur kura nana o kan ka to ko ndulati 2 ninnu ka tɛmɛ nka mɔgɔw nana ye k'a fɔ a ye sabali parce que munna degekaramɔgɔ nana a yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ min bɛ yen kɛnɛ kɔnɔna bɛ cogo min nka min ye joueurs ye an bɛ se k'a fɔ bi olu bɛɛ lajɛlen taara kuntilenna kelen na u taara miirina kelen na tiɲɛ don ndulati an bɛ k'a kɛ waati gɛlɛmanba kɔnɔna na waati min n'a ka gɛlɛ kosɛbɛ an ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw n'o y'an ka aigliw ye maa minnu kun welela 8 fo ka taa se 9 ma kunun olu y'u sen bɔ minisiri laadala match ɲɛkɔrɔla la ale bɛ taa tilelafana dun kɛ balontannaw fɛ kunun min ye fɔnba ye ale ni joueurs ye tilelafana dun ɲɔgɔn fɛ a ye aigliw k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a ɲini u fɛ u bɛ se cɛsiri fɛn fɛn na u k'o kɛ yaasa min ye se an bɛ se k'a sɔrɔ cogo min jamanakuntigi tɔgɔ la a y'a f'u ye u k'u jija u ka se sɔrɔ se min n'o bɛ na jamanadenw bɛɛ lajɛlen lafiya a y'a ɲini joueurs fana fɛ ko u ka cɛsiri sugu bɛɛ kɛ yaasa malidenw u sigilen don ka min kɔnɔ n'o o ye jaabi ɲuman ye o ka se ka sɔrɔ nin dulata in senfɛ ko min ye nin dulata in ye a nafa ye min ye a bɛ ka kɛ so n'a bɛ ka kɛ so dun o kɔrɔ an k'an jija kuru saba fɔlɔ min bɛ yen an k'o ta yaasa an ka dulati nataw olu bɛ se ka nɔgɔya an bolo cogo min o hukumu kɔnɔna na minisiri y'a ɲini joueurs fɛ u se ye fɛn fɛn ye u k'o bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa an bɛ se cogo min na ka se sɔrɔ an ka dulatan a la bi min ye Mali ale ni dugu in tɔgɔ yɛrɛ de dɛ kɛba ka dugu tɔgɔ ye de Mozambique an n'o de bɛ jouer bi n'an ni Mozambique jouera bi kalo in tile 10 an bɛ taa Afrique du Sud n'an taara Afrique du Sud an ni Eswatini an n'o fana bɛ jouer yen o fana bɛ tali kɛ nin Coupe d'Afrique kelen
ale ɲɛbila baaraw kɔnɔna n'o ye Coupe d'Afrique min kan ka taa tan Marocains fɛ yen an ka farikolo ɲɛnajɛkɛlaw n'o ye denmisɛnninw ye u kɔni caman nana an b'a dɔn k'a fɔ ko min ye Musa Jɛnɛpo ye anw yɛrɛ denkɛ an ka Bayon o denkɛ ale bɛ kɛnɛ kan yan Yves Bissouma bi yan min ye Jigi Jara ye ale fana bi yan ka taa se Seku Koyita ma camancɛ ale fana nana ale ni denmisɛnnin wɛrɛw minnu bɛ bi n'u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ keba ninnu bɛ nin ko bɛɛ dɔn u b'a dɔn k'a fɔ k'an bɛ ka taa ko min na k'a ko nɔgɔn tɛ nka u bɛ k'a fɔ k'an ka taa k'an bɛ gagner ala k'an gagner min ye joueurs ye u n'u ka entraîneur kura keba u ye baara kɛ kunu u taara stade 26 mars la entraîneur kura y'a dantigɛ a b'a fɛ ka baara kɛ hukumu min kɔnɔna na a y'a ɲɛfɔ journalistes ye o tɛmɛnen kɔfɛ fana baaraw bɛ ɲɛ cogo min a y'o fana ɲɛfɔ journalistes ye a ko ale kɔni ale b'a dɔn k'a fɔ ko Coupe d'Afrique in na farikolo ɲɛnajɛkɛla minnu filɛ n'an bolo n'o y'an ka joueurs ye u bɛ ka taga bolo min fɛ k'o ka ɲi kosɛbɛ maintenant fɛn minnu bɛ yen n'olu b'an jɛ o ye concentration de ye terrain kan ko n'i y'an ka balontan lajɛ an bɛ jouer ka ɲɛ koyi an bɛ se balontaninjɛ yɛrɛ la nka an de concentrelen tɛ to fiyewu k'a fɔ ko an ka hɛrɛ kun surunyalen don a la an k'an jija komi an y'a daminɛ cogo min entraîneur ko k'o bɛɛ tɛmɛnen fɛ ka bɔ yen ko min ye farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ labɛnnen don an ka jamana kɔnɔ cogo min bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fa bani keba an bɛ tilen ka nin kuma in fɔ yan parce que e ye dirigeant ye nka e tɛ se ka kɛ entraîneur ye e ye fédération papier ɲɛnabɔla ye Aigle mana don internet e bɛ taa mun ɲini e ka mun de bɛ yen tuguni ni bɛɛ ko k'a bɛ fɛn min ɲɛnabɔ baara bɛ se ka kɛ cogo di donc ko fo bɛɛ k'i ta ni bila dɔn baara mun bɛ sen na a bɛ se ka ɲɛ cogo min joueurs kɔni y'a yira kunu k'u hakilila tigɛlen don u y'a yira kunu ko n'Ala sɔnna ma k'u b'a dɔn ko enjeu min bɛ yen wa bi k'u b'a fɛ ka mɔgɔw olu la nisɔndiya sisan an bɛ Yves Bissouma lamɛn ale ka laseli o bɛ nanzarakan na kunun ko entraînement min kɛra yani o ka ban pewu u ye kunnafonidilaw yamaruya u ka yɛlɛ binkɛnɛ kan ka se ka joueurs k'olu ka kumakan ta an ka Yves Bissouma lamɛn a bɛ tubabukan na. On essaie de bien préparer ce match-là et voilà, et après celui-là. On verra. Là, nous sommes bien, nous sommes en confiance et ça va, l'équipe va bien. Alors, ça fait 2 matchs, on ne gagne pas à domicile. Donc, est-ce que ça vous donne une motivation supplémentaire pour se réconcilier avec le public en faisant une belle victoire demain? Bien sûr, c'est très important. Surtout quand tu joues à domicile, c'est très important de gagner des matchs. Parce que c'est là où tu peux prendre des points parce que tu as le deuxième homme avec toi qui est le public. Donc voilà, demain on aura besoin d'eux parce que c'est très important. Voilà, on aura besoin de leur soutien. On espère qu'ils vont venir répondre présent. Et après, nous sur le terrain, on va essayer de faire le travail comme il faut. Et puis voilà, on fera une belle fête après le match qui est la victoire. Donc voilà, je demande aux fans de venir nombreux, de venir nous soutenir parce qu'on aura besoin d'eux. Et voilà, c'est 2 matchs très importants, il ne faut pas négliger. Donc voilà. Merci, c'est bon. Est-ce que vous connaissez les Mozambiques un peu? Ouais. Je pense que ouais, on a vu quelques vidéos cet après-midi. C'est une équipe pas mal qui joue aussi au foot. Mais bon, voilà, après nous sommes focus que sur nous, on essaie de se concentrer sur nous, sur le match qu'on a à faire et essayer de gagner pour la patrie. Okay. Bonne chance. Merci. Yves Bissouma ni ale kumakan ye Keba yɛrɛ ka kuma jalatigi ko de tɛ senna sa wa fala ye de kun ye jalatigi dangan ye ale balimamuso fatura ale taara o ko la an bɛ dugawu kɛ ala ka o dayɔrɔ sumaya a fana taara Côte d'Ivoire balimamuso in ko a tun man kɛnɛ ale so camancɛ yiri ye nin waati in na a taara o kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ sa min ye Aigle ye ala ka u gagner bi ala ka t'u ka nin se fɔlɔ in sɔrɔ u ni jamanadenw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min Yves Bissouma bɔra ka min fɔ o de don se ye diyagoya ye bi yaasa ka jamanadenw ka danaya kurakuraya se ye diyagoya ye olu fana minnu ye farikolo ndolacilaw yɛrɛ ye olu fana ka se ka a yira maliyɛnw na k'a fɔ ko u nakun ye se ye wa a ko ko fana ndolatan kan ka tɛmɛ u ni jamana min ni ɲɔgɔn cɛ k'u b'u dɔn u y'u ka match dɔw lajɛ Keba da sera min ma ce n'est pas facile o de ka ɲi o la i b'i jija de pour que i ka se ka dɔ kɛ donc wulada in na nɛgɛ kanɲɛ 19 tɛ yan a kɔni ti ban anw ka foyi ma yan parce que anw bɛ tila 18h 19h a bɛ daminɛ 21h an bɛ so kɛ ka kɛ ni ale Coupe d'Afrique kelen e ko Adebayor ye min kɛ o san na o ma daminɛ dugu dɔw la fiyewu parce que Malawi ale ni Burundi o to taara Burundi ta la 3-2
Centrafrique ale Lesotho bugo 3-1 min ye Ghana ye ale tara gauche a yɛrɛ fɛ Angola u ye terrain carré de la Ghana aw nana ɲɛji bɔ aw t'a kalama o an ka groupe kɔnɔna na Guinée Bissau ale ye se sɔrɔ a yɛrɛ fɛ Eswatini kan o kɛra 1-0 ye Congo ale fana ye se sɔrɔ Soudan ka 1-0 Algérie ye 2-0 kɛ Guinée équatoriale la Tunisie ale ye se sɔrɔ Madagascar kan bin dulati tɔw olu bɛɛ lajɛlen bɛ yen an ye min fɔ aw ɲɛna sa min ye colonel Assimi ye a ye laseli min kɛ Sinikaw fɛ yen a bɛ nanzarakan na kunungo anw y'a bɛɛ lajɛlen traduit bamanankan na nka bi a nanzarakan ma yɔrɔ an b'o d'aw ma a bɛ se ka o lamɛn cogo min na. À l'entame de mon propos, je voudrais rendre hommage à son Excellence M. Xi Jinping, président de la République populaire de Chine, ainsi qu'au gouvernement et au peuple chinois pour l'accueil chaleureux et les marques de considération dont nous sommes l'objet depuis notre arrivée en République populaire de Chine. Je tiens également à exprimer toute la gratitude de la délégation malienne pour l'invitation aimable que nous ont adressée leur Excellence, les co-présidents du 9e Forum de coopération sino-africaine FOCAC. Et c'est un honneur pour nous de participer à cette rencontre d'envergure qui symbolise la force des relations entre l'Afrique et la République populaire de Chine. Des relations qui ne cessent de se renforcer dans un contexte international marqué par des défis multiformes. Le Mali réaffirme avec conviction son engagement à approfondir les liens de coopération avec la République populaire de Chine et ces relations entre nos deux nations reposent sur des principes immuables de respect mutuel, d'égalité, de bénéfices réciproques. Nous saluons particulièrement la sincérité et la stabilité de ces liens bâtis sur le respect de la souveraineté de chacun et la non-ingérence dans les affaires intérieures. Excellences, Mesdames et Messieurs, les valeurs que partagent le Mali et la Chine, notamment en matière de respect de la souveraineté et des droits humains, constituent le fondement du thème qui nous réunit aujourd'hui, à savoir le renforcement des échanges d'expériences en matière de gouvernance. Une gouvernance véritable ne peut se réaliser que dans un cadre où les autorités et le peuple exercent pleinement leur souveraineté, sans interférence extérieure. C'est dans cet esprit de responsabilité nationale que la gouvernance au Mali est guidée par 3 principes désormais inscrits dans notre Constitution, à savoir le respect de la souveraineté de l'État, le respect des choix souverains du peuple, la défense des intérêts du peuple. Pendant longtemps, sous le prétexte de promouvoir la bonne gouvernance, nos États ont été soumis à des dictats par des puissances impérialistes, facilitant ainsi l'exploitation sans retenue de nos ressources. Ces pratiques ont alimenté des inégalités et freiné notre développement tout en renforçant des intérêts extérieurs au détriment de nos peuples. Aujourd'hui, alors que nous faisons face à des défis sécuritaires et économiques imposés de l'extérieur, le Mali exprime sa profonde gratitude envers ses partenaires sincères, dont la République populaire de Chine, qui apporte un soutien crucial dans notre lutte contre le terrorisme et ses complices étatiques. Les récents événements survenus à Tinzawatène dans le nord du Mali illustrent malheureusement comment le terrorisme international est cyniquement entretenu, voire encouragé par des forces néocoloniales qui cherchent à perpétuer leur domination sous de nouvelles formes. La Confédération des États du Sahel, AES, instituée le 6 juillet 2024 à Niamey, en République du Niger, constitue une réponse audacieuse et coordonnée du Burkina Faso, du Mali et du Niger face aux défis sécuritaires et aux exigences de développement
qui pèsent sur notre région. Cette alliance stratégique que j'ai l'honneur de présider pour son premier mandat s'inscrit dans une vision panafricaine et résolue à défendre et à promouvoir les intérêts communs de nos nations. Elle témoigne de notre détermination collective à construire une architecture sécuritaire à la hauteur des menaces dans l'espace de l'AES, condition fondamentale du développement et de l'épanouissement de nos peuples. Excellences, Mesdames et Messieurs, abordant à présent le second élément du thème de notre conférence de haut niveau, je suis heureux de partager avec vous l'expérience et les bonnes pratiques observées par le Mali dans le cadre des voies de la modernisation. Et cette modernisation est la conséquence naturelle et positive des réformes lorsque celles-ci sont réalisées en tenant compte, comme c'est le cas au Mali, du respect de la souveraineté, des besoins vitaux et des intérêts des populations que nous servons. C'est ainsi que des mesures importantes ont été prises dans divers domaines de la vie publique, notamment la gouvernance politique et électorale, avec la révision de la loi électorale pour adapter les mécanismes de vote aux réalités et nécessités de l'ère. La réforme de la gouvernance vise également à améliorer la gouvernance économique qui est passée par la relecture des textes relatifs aux industries extractives en vue d'une meilleure gestion de nos ressources naturelles pour le développement de nos pays et le bien-être. Je dirais même le bien-être de nos populations. Dans un autre domaine, afin de rapprocher notre administration publique des usagers, j'ai décidé de lancer un vaste programme de digitalisation de l'administration publique, en privilégiant la transparence dans les procédures, la diminution des coûts, mais surtout les droits des citoyens. Excellences, Mesdames et Messieurs, le Mali est fermement convaincu que dans les fondements d'une gouvernance authentique repose sur une indépendance véritable, une souveraineté totale et une pleine appropriation nationale des leviers stratégiques de la vie de la nation. Et c'est avec cette vision que les réformes courageuses et profondes ont été entreprises, répondant ainsi aux aspirations légitimes exprimées par le peuple lors des assises nationales de la refondation et du dialogue intermalien. L'adoption de notre nouvelle constitution lors du référendum historique du 18 juin 2023, largement soutenu par la population, symbolise l'engagement du Mali à bâtir un État moderne, résilient et à l'écoute de son peuple. Ces réformes décisives qui marquent notre volonté profonde de refonder l'État ont été réalisées grâce à la mobilisation collective des Maliennes et des Maliens aux côtés des autorités de la transition. Cette dynamique dénote une approche inclusive et durable sur fond d'un large consensus national dans le processus de refondation. Les dites réformes, faut-il le rappeler, reposent sur la réaffirmation de la souveraineté du Mali, soutenue par l'engagement inébranlable de nos forces de défense et de sécurité qui assurent un contrôle total et efficace du territoire national. Cette sécurisation, essentielle pour la stabilité et le développement, permet de créer un environnement propice à la reconstruction et à l'épanouissement de notre nation. Le Mali se dote ainsi des outils nécessaires pour relever les défis actuels et bâtir un avenir prospère pour tous ses citoyens. Excellences, Mesdames et Messieurs, je voudrais, pour conclure, renouveler la profonde gratitude du peuple et du gouvernement malien envers la République populaire de Chine pour son appui indéfectible, en particulier dans le domaine de la stabilité, de la paix, de la sécurité et du développement. Le Mali reste résolument déterminé à approfondir et à fortifier ses relations avec la Chine ainsi qu'avec tous les partenaires qui partagent les mêmes valeurs de respect de souveraineté et de coopération réciproquement bénéfiques.
Vive la coopération sino-africaine, vive l'amitié entre nos peuples. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh Mouna. Eh ben, on est au Canada. Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas mais on est au ça. Ah, on est à EduX là. EduX. Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah, il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô. EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placé sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190 Livry-Gargan en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. Nyenani Alamini, Fédération Malienne de cyclisme kelen filɛ nin ye ka san 2024 championnat national nɛgɛsoboli b'a labɛn denmisɛnninw kama minnu si tɛ tɛmɛ san 18 kan ni an ko a ma junior. Nin nɛgɛsoboliba in a bɛna kɛ samedi septembre kalo tile 7 san 2024 ɲɛna. Mun denfaya talen don k'a di Yetina colonel Umar Jara ma ni ale bɛ bɔ Mininko. Nɛgɛsoboli in a bɛna kɛ farancɛ mun kɔnɔna la olu de filɛ nin ye ɲɛna Cola, ɲɛna Kɔbugu la kilomɛtiri 20 siɲɛ 4 ni o bɛ bɛn kilomɛtiri 80 denmisɛnninw bɛna o de boli ni championnat national 2024 kɛnɛ kan. Ni nɛgɛsoboliba in a dama ka kan clubw bɛɛ lajɛlen na. Ɲɛnani a lamini a ɲininen don aw fɛ aw ka bɔ ka caya ɲinan san 2024 championnat national catégorie junior I18 kɛnɛ kan.